Actuel Media layɛbagaw an ka foli b'aw ye aw bisimila Actuel Media dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Janvier kalo tile 20 tɛmɛnen o bɛna an ka sɔrɔsiw ka san 60 ɲɛnajɛ ma. O kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaaw kun bɛ k'a daminɛ camancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ la Nbandaw ale ka dakan Asimi Koyita ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan. An ka ministres ka ɲɛmaa Mokhtar Wane a kun bɛ kɛnɛ kan ani CNT n'o ye an ka wasadenw olu ka nɔrɔbila o ɲɛmaa colonel Maliki Njaw ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ka kuncɛ ni Sadio Kamara ye n'ale ka ca bɛnnen bɛ défense ani ancien combattants ka baara ma. An ka jɛ ka Bilal ka ja ɲininɛw lajɛ. Wale ɲuman dɔ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛya olu kɛra sɔrɔsiw ka ɲɛnajɛ tamasiyɛn ye min bilala lakana ani kɛnɛya minɛn kɔnɔ. Sɔrɔsiw ka ni san o san ɲɛnajɛ ye ale denfayara an ka camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ Kati place d'armes la. Ɲina ɲɛnajɛ ale ma kɛ i n'a fɔ san tɔw ta ka da coronavirus banakisɛ sababuya kan. I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na san tɔw la jamana jɔnjɔn kalannen kɔfɛ ɲɛmaa Nbandaw ale ye fleury sɛmɛ soldat inconnu monument na. U ye taasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔsiw ma minnu tora fasoko la. O kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ani Maroc ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna la Hassan Nasiri. Ministre Sadio Kamara ale ye discours kalan an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la. O kɔnɔnaw la a ye weleli kɛ cɛsiri ani wulikajɔ ma an ka lakanabaw fɛ. Mali golomasiri tabagaw bɛ k'u ka san 60 ɲɛnajɛ kɛ bi. San 60 bolodi ɲɔgɔn ma bɛn ani kelenya ani ka taasibila kɛ ka ɲɛsin minnu y'u yɛrɛ di faso ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛ pankuru dɔ sɔrɔ min bɛ se k'a to n'u banana kɛlɛkɛyɔrɔ la dɛmɛ bɛ se ka d'u ma. Ala ka barika don an ka golomasiri tabaw la. Mali ye kelen ye wa a tɛ tilan. Ala ka barika don Mali la. An ka sɔrɔsi ɲɛmaa caman ɲɛna jamana ɲɛmaaw ye sefa wari miliyari 2 miliyɔn 200 miliyɔn 66 di sɔrɔsiw ka denbaya 91 ma minnu tora fasoko kɛlɛ la. Fosi ma wusa ni k'i nin di fasoko la. A y'a dɔn k'a fɔ ka aw tɛ filiyabaatɔ ye wa aw denw fɛnɛ tɛna kɛ yatimɛ ye Mali kɔnɔ. Ministre minnu ka ca bɛnnen don défense ani ancien combattant ma ale hakili jigi ko olu la. O bɛɛ kɔfɛ colonel Sadio Kamara ye sɔrɔsiw ka dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ biriki da Banankɔrɔ Kati cercle la. O 20 janvier kelen in na taamaba kun bolodalen don place de l'indépendance la maaw fɛ minnu kun bɛ fɛ Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Nka taama in kɔni kuma yamaruya an ka faamaw fɛ o ma bali taamakɛla ninnu k'u ka taama kɛ. Mamadu Bilal Kulibali ale bɛ fɛsɛfɛsɛli k'an ye jaw la. Monument de l'indépendance tun banaminen don an ka fini tigɛlakaw fɛ araba tɛmɛnen. Nɛgɛ kaɲɛ 14 y'a sɔrɔ boulevard sira bɛɛ lajɛlen datugulen don an ka lakanabaw fɛ. A kɛra bɔn sen ka bɔn kun kan taamakɛlaw ni fini tigɛlakaw cɛ la. Taamakɛlaw dusu kasilen kɔni ye taamɛnɛ ɲamaw la sirabaw kan. O wolola gazi ci la an ka fini tigɛlakaw fɛ waasa ka se ka jama yɛrɛkɛ. Jɛkulu in anti-français ɲɛmaa dɔw i n'a fɔ Kemi Seba tun bɛ kɛnɛ kan. An ka ɲɛmɔgɔw ka nin waleya in b'a yira k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi u nɔ b'a la. N'a bɛ Faransi kɔnɔ ko nin kɛwale ninnu bɛna an labɛn a bɛna fanga kura de don an na. Nin b'a yira k'u bɛ fɛ an ka t'u ka mara kɔnɔ halisa wa ni Faransi sago ma kɛ kelen ye ɲangini bɛ ta k'i sɛgɛrɛ nka n'i ye Faransi sago fɔ i bɛ fo. Fo an k'a dɔn ko yɛlɛmani tɛ tile kelen ko ye wa a tɛ taa gɛlɛya kɔ. Nka ni Ala sɔnna an ma nin tɛ k'an ka wulikajɔ laban ye. Taamakɛlaw kɔni ma u ka dusukasi dogo Faransi ani an ka ɲɛmaaw juguya la. Sɔrɔsi minnu ye mɔgɔw gɛn sisan olu m'a faamu n'o tɛ an b'olu yɛrɛ ka kɛlɛ la. An b'olu yɛrɛ ka kɛlɛ la parce que olu de bɛ ka faga su fɛ olu de bɛ ka faga tile fɛ. Hali ni marche kɛra siɲɛ 100 de bɛ na. Laɲini tɛ kɛ foyi ye Faransi ka taa ka bɔ an ka dugu la. Fo n'a y'a sɔrɔ n sara sinon ni n bɔra a kalama tant que ni min na ni marche fɔra ko ka tubabu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ je suis prêt je veux venir. Jɛkulu in ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la k'u bɛna kɛlɛ wɛrɛw boloda waasa ka Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Nɛgɛ kaɲɛ caman tɛmɛnen kɔfɛ kolosuma kɔni nana dugu kɔnɔ. Alamisa don janvier kalo tile 14 san 2000 ani san 21 an ka jamana ɲɛmaaw ye Soci boloda Senu ka bɛn an ka pankuru jigiyɔrɔ ma. O kɛnɛ kan u ye hectare 1660 de ci. Ni Soci in kɔni maa 4700 de so tanya. An ka jɛ Kasim Jabate ka jaɲiniw lajɛ.
alamsadon sɔgɔma yɔrɔci jɛkulu Africa Construction Corporation sola ka don Kalaban Jalabugukaw kan ni yɔrɔci ye k'a daminɛ febac la ka yɛlɛ jamana ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Kalaban Jalabugu hɛktari 1660 k'ale bɛ an ka pankuru jigiyɔrɔ hɛktari 8720 fɛ hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden fanba y'a yira k'a fɔ ko so minnu bɛ yen n'olu ma jɔ sariya kɔnɔ k'u kan ka ci nka nin ko in bɛ minnu kun kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw binna u kan. An balala k'a ye mansin nana bɔ an ka kunu sɔgɔma fari waati ka na yɔrɔ karidi daminɛ an y'u ɲininka u ko k'u cilen don yali jɔnni y'u ci an ma sɔrɔ k'a tigi dɔn u ko ko kuma t'u ni mɔgɔ cɛ. Le 1er novembre domaine Segal y'an wele a ye min fɔ ko ka n'a lajɛ yan Ɲamakɔrɔ Jalabugu an bɛ situation min na n'an bɛ se ka solution min sɔrɔ a la o de ye lettre objectif ye. Question fɔlɔ kɛra autorité bɛ salle kɔnɔ yan administration mɔgɔw la min Jalabugu bɛ aéroport document bɛ mɔgɔ min bolo wa maa si ma sɔrɔ document sɔrɔ min bolo hali aéroport mɔgɔw document ma sɔrɔ u bolo a ye min fɔ ko vraiment ale kɔni bolo ale tun b'a fɛ de u ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka d'an ma anw y'a yira la vraiment o t'anw fɛla ko ye parce que an y'a dɔn yɔrɔ cira cogo min na an ma ci tiɲɛ kan anw tɛ aéroport la plan b'an bolo aéroport yɛrɛ zone d'action b'an bolo yan yɔrɔ tɛ aéroport la. Ni soci in ye minnu so tanya olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u y'u ka yɔrɔw san sigida ɲɛmaw fɛ k'a jɔ u wɔsi la. an ma sigi an yɛrɛ ma ten autorité de y'an sigi c'est la mairie district o de y'an sigi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ mairie de bɛ terrain di mɔgɔ ma dɔw ka permis b'u bolo dɔw ka notification b'u bolo yɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ nin yɔrɔ jɔlen à notre grande surprise u nana ka n'a ci. mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ka so cira k'u kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛlɛ kɛ. san 60 20 janvier ni dati fila in ye datiba ye an ka jamana kɔnɔna la waasa k'a dɔn ko minnu tɛmɛna ninnu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ actuel media wulila ka se sɛbɛnnikɛla ma journaliste fɛnɛ don wa a bɛ Mali histoire dɔn kosɛbɛ Dawuda Tekete ale bɛ walawalali k'an ye jaw la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. 20 janvier bɛ tali kɛ min kan o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni de ɲɔgɔn lajɛrɛba dɔ de kɛra Bamako yan nɔ n'a bɛ fɔ ma congrès o ye parti ka congrès n'a bɛ fɔ ma union solidaire u y'a ɲini parti fɛ ani gouvernement ko waasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sinsin faransi kɛlɛkɛcɛ minnu b'an bara u bɛɛ ka taa ka b'an ka dugukolo kan an yɛrɛ b'an ka lakana sabati. Modibo Keyita président a ye bataki ci faransi lasigiden ma u b'a ɲini o don bɛɛ faransi ka baara daminɛ min b'a to a ka sɔrɔdasi cɛ kelen kana to an ka dugukolo kan yan nɔ o kɛra janvier kalo tile 20 san 1961 u ka sɔrɔdasi ka commencé ka bɔ yan a kɛra précisément juin kalo tile 8 san 1961 u ye Kati kan bila juillet kalo tile 8 u ye Tesalit kan bila mois d'août tile 2 u ye Gao kan bila maintenant don kelen bɛ yen o fana tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye n'an ka kan k'o yɛrɛ kɛ salidon ye an bolo yan o ye septembre kalo tile 5 u ka sɔrɔdasi laban bɔra an fɛ yan nɔ o kɛra Bamako yɛrɛ kɔnɔ a b'a fɔ o ma comme génie militaire o don de faransi drapeau jiginna ka bɔ an ka jamana fan bɛɛ kan mais taali kelen ka bɔ an fɛ yan nɔ u ma fosi to yan nɔ hali marifakisɛ kelen u ma to yan nɔ Kati sɔrɔdasi kan yɛrɛ la u ye hali courant minnu tun bɛ so kɔnɔna la u y'a courant bɛɛ tigɛ ka fɛnw bɛɛ u ma se ka fɛn fɛn ta ka taa n'a ye u y'a bɛɛ jeni 1968 armée min tun b'an bolo mɔgɔ si tun tɛ an dafɛ jamana la min bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ i bɛna bi an kan k'a da an ye danaya min k'an yɛrɛ la hali bi n'an dara an yɛrɛ la an bɛ se ka ko kɛ an yɛrɛ tuma miiri k'a fɔ an bɛ se ka min kɛ 20 janvier o misali tali ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya don kelen-kelennin dɔ ye nin de bɛ don o kɔnɔ. Alamsadon sɔgɔma janvier kalo tile 21 san 2021 jɛkulu Amawiya Tijaniya Muhamadiya olu ye lajɛrɛba kɛ an ka faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ministriw dagayɔrɔ lajɛrɛ in kun ye an ka ministre muso min bɛ yen n'an ko ma Bintu Funɛ Samake n'ale ka cɛ bɛnnen bɛ muso denmisɛn ani denbaya ma ko a ye laɲini kɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ code de la famille kan o code de la famille fɔliw la an'an ka tabiya an'an ka dinɛw tɛ taa Sega Konare ale b'a walawala ye jaw la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bintu Funɛ Samake
Ministri muso min ka baara bɛnnen bɛ muso denmisɛn ani denbaya ka yakubali ma ale kɔni tɔgɔ tun bɛ banderɔlu sanfɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ye taama boloda ka taa cité ministérielle da la taamakɛla ninnu y'a yira k'a fɔ ko ni muso kofɔlen min filɛ nin ye k'a ye taamaw kɛ taama minnu bɛ yen n'o bɛ waleya baaraw la baara minnu n'a ni silamɛya tabiyaw tɛ taa. Sariya jugu min n'u y'a ta kabini an bɛ tɔntɔn waati nin ko in bɛ yen n'o ye code de la famille Amadu y'a lasunɔgɔ Buwe fana nana ale sariya ninnu labɔ quoi a yɔrɔ dɔ labɔ n'o ye gorojigɛniya ye mankan wulila tuguni ale nɔfɛ ale fana o taara n'ale ye fanga min bɛ sisan n'o ye transition fanga ye an karamɔgɔ Buwe ale de kɛra maa fɔlɔ mun y'a yira k'a fɔ transition président ale b'u dɛmɛ a seko la nka ni baga kɔni kɛra diinɛ kɔni na o kɔni ye Buwe jɔyɔrɔ de ye mana minisiri muso dɔ bɛ yen ko Bintu Samake ale de fana nana sariya ninnu lawuli kɔsa in na Buwe nana fɔ ko sisan kɔni k'a ye perewu sɔrɔ a sɛbɛn min b'a bolo k'a fɔ ko tiɲɛ de don donc a b'a ɲini Hasim président fɛ n'o ye Badawi Hasim Goyita ani Mutari Wan ani Maliki Jaw u ka fɛɛrɛ kɛ u ka muso in gɛn ka bɔ yen anw ye communiqué ka a bolo ɲɔgɔn fɛ anw de wulila sa k'a lajɛ n ko an b'a lajɛ ka Buwe ka kumakan soutenir ne b'a dɔn k'a fɔ ko ministre in tɛ se k'a kɛ parce que ale m'a yɛrɛ bila yen o ninnu de y'a bila yen an ko de an tɛ bɔ yan a banna fo ka muso in gɛn ka bɔ yen. Ɲininkaliw kɔfɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko Mahamudu Diko ale ni Serifukɛ Buwe k'olu de ye laɲini kɛ an ka faamaw fɛ walasa ni muso in ka se ka baara bila ka d'a kan a ye taama kɛ taama minnu n'a ni silamɛya tɛ taa kabiri waati jan maa minnu yɛrɛ bɛ taama na olu fana ka olu ɲininkalenw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna kɛlɛ in dabila ko fo u ka laɲini ka waleya. Nin bɛ dan sigi Actuel Media ka dɔgɔkun kibaru la Ala ka Mali kisi ka Mali tanga aw k'an bɛn don wɛrɛ.